fo ka belajile wala nyuma don ye anga la de la sigu ye mi na beta dike gafe kuna fonuna ni andone anga gafe keno konnala mi na me gafe ta klingili wa kaseka ukono kuma fo malidin chemani musoma klingili na belajile na akune malidin be kumasiri mina jine dungodo kuna foni no fe kodo yasa ubeseka bo okumasiri koni onatoka mina o sababu de la ambe siganino ambe befo ka belajile wala nyuma don kadamne mamadu mfa simpara honorable kafo ka balamba cheni muso belajile fo ale tola anya fo ambe siga kan tuguni wa are koni tina singa afolila cheba anyo yoro ibasoro muso bare koni pene benino muso mi nabe talike sarangusi sanana sara ni ale la kodenu ndo malidin chemani muso man belajile fe mali kono fo mali koka adugonte amba fo ka wala nyimando na yesara fo kalilu simpara universal media aywa tuluko la nyuma tulu la dani sanji aywa tulu la sangala machi ode super gt nambura universal media konnala ame buli jona aywa kata minye terre des hommes konnala jarietu dit manda ale koni be ni nonno ambe fuli ni walima nonke ala aywa minye akadema ye ka bela jelen fo krenkenala afruche ambo fo no ye monsieur Kouroumaye ka fo ani ka jarietu abalmake ani suma bela jele ka fu ina ku bela jelen watara ni wati klina nanye foli ke ni no ante bo fiyo fanga do empo konnala muso munumbe no ni ulubanka janu ta watu bela jelena amo foku wala nyumano katase empo anyema bayre ko ni fenema ama foka wala nyumano aywa kalu ni famia ko ni sorla nunu bela jelena ambe bulikata universal media ka boutique ba konnala sugubala ni ye super gt aywa kaseroka ale majamu kaseroka singina do anka jamuka kono universal media jen izinba ka menanyamba usoro yoruba universal media ko la dege na tigi mankan minanyuma ko jala ka to universal media bolo ka je kolongolo ka minanyuma dama woloma kana di jamana dew ma sogon dama temendia la universal media tay wasa dan tele sugu be ana tabelo climatiser sugu be radio sugu be kuramine sugu be panneau solaire ana manjolon ka fara batterie ani groupe électrogène kan akurama ni a batteriment ani jisama manzin woni orakoro frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanveta kenamalna pambao klebe munu latama kolomba seno ka minon ani piqueur dingen seno ka manzin humidificateur ka nema jigin aw ka siso kono anaka barakero la caméra de surveillance ani antenne parabolique montorable universal media yeko ye foko ban universal media akabite ku kacha dobe bozola wonindala téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dobe dabananina téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 Dofanabe rue Mohamed 5 là téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minanmango tabali dambali segembali lategebali siga foita la bamanon ba fo ko taninga sigi banate joni kelento kalu antara anana dantigeli jan ato kumbo nite kumai wa bi anya yi gafe flabangoro aywa ambe na antege do olu ana kono kumare koni bela jelena bi ambe wati mina dotoro shugel ko kala maika ibai ka fo selido ya koni na jamana nyema re koni fokata si M5 RP koni mawnye ko dotoro shugel ko kala maika aywa niye politiki ma chama koni yininga olu ba ira ka foko adaye fala kono bin kaseka ore koni tike dotoro shugel ko kala maika aka kuma nun konnala aye jelaki chamanta munu ni obeta kanyeshi aywa fanga temelu olu yere koni ma okuma kan koni amabe no ye adima atondo yere koni manga nambora adima yere koni konnala cheblin drame aleta e burangen no fe clay wa wali aleta e politiki clay wa ankoni amba yere nyiningo langa afene bora miye bataki ko ke bataki konnala abayira ka fo dogotoro shugel ko kala maika ko ma imena ijo were koni ko tugo ko dondola abi gen abe soro ka kuila dogotoro shugel ko kala maika ay dugo jugo mimbala aywa amena ka dugo ko ambe wati mina eko jugo otika anyini ka kuar lawa ni oye tasrali ngania mi kume dogotoro shugel ko kala maika kono kamni wati ja alere koni hakilla dogotoro shugel ko kala maika ka binu flani o koni o minani konnala ako aye kuma chama fo mi no betalike jamana tariku la ale koni nyete ni kuma nunu
kɔni tiɲɛna ale y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni kɛra jamana in kɔnɔ k'an ka jɛn n'a ye a kɛra kabini san 1968 ayiwa min ye Modibo Keyita ale yɛrɛ kɔni kelen kɔ ka fanga bila waati min na i b'a ye min ye lieutenant Musa Tarawele a waati olu yɛrɛ kɔni nana fanga la a ko nin waati kelen i b'a ye Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni bafuyera bari colonel olu yɛrɛ kɔni ye garibuw ka se ka u bila lieutenant ye min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la chef de bataillon olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na olu de kɛra bolokɔfɛfɛn ye a waati lieutenant olu de kɔni ye fanga k'u ta ye ka bɔ yen n'i ye école ko yɛrɛ kɔni ta a waati a ko min ye san 10 min Alpha Umaru Konare ale y'o kɛ fanga yɛrɛ kɔni na ko n'i y'o jateminɛ écoleso min jɔra k'a daminɛ premier cycle fo ka taa se lycée yɛrɛ kɔni ma ayiwa ko o ni Musa Tarawele tun bɛ fanga la waati min na ko olu kɔni cɛ ka jan i b'a fɔ jɛgɛjalan ani baji ayiwa ko bi an bɛ waati min na n'i ye dɔgɔtɔrɔso Kokala Mayiga ayiwa min ye ka se ka bingali walew ta k'o ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alpha Umaru Konare yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ a bɛ na ni dalilu ye ko o dalilu kɔni bɛ a yira olu la k'a fɔ waati jan jamana in kɔni a tilalen bɛ dɔgɔtɔrɔso Kokala Mayiga ka kuma n'olu ka tiɲɛ tali la fɔ tilayɔrɔ fila o fɔlɔ o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko 19 novembre maaw ni général Musa Tarawele ni ale yɛrɛ kɔni ye ayiwa ni o y'a sɔrɔ fanga yɛrɛ kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni ka mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa kana bɔ o yɛrɛ kɔni na ani kan min bɛ yen nɔ ni o ye Modibo Keyita fo ka taa se démocratie minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛɛ fanga maaw olu yɛrɛ kɔni nana gɛrɛ fanga yɛrɛ kɔni na waati min na ko olu kɔni bɛ jɛ kulu kelen yɛrɛ kɔni na olu n'u hakilinaw fɛnɛ ayiwa dɔgɔtɔrɔso Kokala Mayiga a ko bi an bɛ waati min na ayiwa ni ale yɛrɛ kɔni ye kɛlɛtigɛ walew ta ka ɲɛsin Alpha Umaru Konare kɔni ma ayiwa ko a hakili la ko tasirali waati nin y'o o de selen wa ko sisan an bɛ waati min na jamana mago kɔni bɛ a den bɛɛ lajɛlen na an ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa min b'a to dibi min ni jamana b'a kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔna la cogoya min na i b'a ye k'a fɔ fasiri kɔni sɛbɛnna min bɛ tali kɛ Mayimuna Dunbiya fɛ an y'a bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la n'an tora Soir de Bamako kelen kɔnɔna la Kalilu ɲɔ ka ca wugu la bi f'an ka a laguwan ayiwa ka sɔrɔ ka ko wɛrɛw k'olu fɛnɛ ɲɛɲini bi an bɛ waati min na Senegali finitigilakaw olu minnu tun bɛ diɲɛ kɛlɛyatɔma ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna la olu ka ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ a ye min ye ale kɔni da an jɛra n'a ye wa an sɔnna a ma falakɔnɔ bin a y'o tigɛ o min n'o yɛrɛ kɔni tigɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye tɔn min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko CDM n'o o ye collectif pour la défense des militaires ye ayiwa olu kɔni ye kuma in k'a mɛn ni dusukasi yɛrɛ kɔni ye ayiwa u y'a ɲini jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka min ye sariya ta joona sariya min bɛ se ka nin kamalen k'a gɛn ka wulukolon gɛn cogoya min na ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni o kɔnɔna yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan ni a filɛ ka wale min yɛrɛ kɔni kɛ nin bɛ danaya ka se ka o bɔ Mali ani diɲɛ kɛlɛyatɔnba yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka ko diɲɛ kɛlɛyatɔnba yɛrɛ kɔni fɛnɛ u ka bolofara min bɛ yan o y'i jɔ a jɔyɔrɔ la o de ye k'a yira k'a fɔ senyanfan ani boloyanfan cɛ dɔ a ye kuma min yɛrɛ kɔni fɔ olu t'u yɛrɛ sɔrɔ a fansi den kelen na nka n'an bɔra min ye Soir de Bamako ale kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ Umaru Ngoyiba ale tɛgɛ n'o ye nka nin bataki kelen an bɛ an da to a la halisa ka don ayiwa min ye indicateur de renouveau kɔnɔna la bari ka d'a kan olu yɛrɛ kɔni bɛ taa ko kuma in a min n'a fɔra Senegali olu ka finitigilakan yɛrɛ kɔni fɛ colonel Sadio Kamara k'a y'i jɔ a jɔyɔrɔ kɔni na ayiwa Senegali finitigilakan min yɛrɛ kɔni bɛ a ye a diyagoya min ye yafa deli ye a k'o ɲini Mali yɛrɛ kɔni fɛ yafa deli o dɔrɔn yɛrɛ kɔni t'a bannen tile 3 o de kɔni dira a ma koso ni kasaw fɛn fɛn b'a bolo Mali kɔnɔ a k'a bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ ayiwa kuma b'a yira k'a fɔ ni Ala ye tɛnɛndon yɛrɛ kɔni yirana ayiwa min bɛ tali kɛ wolofow ka finitigilakan min yɛrɛ kɔni bɛ MINUSMA u ka kɛlɛcɛw la an yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ ayiwa a kan ka taa ka bɛn ni tɛnɛndon yɛrɛ ye ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni fasigi sɛbɛnna o de fɛ an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔna la an y'a fɔ ɲɔ ka ca wugu la Kalu n'an bɔra yan an bɛ taa dɔwɛrɛ kun minɛ min b'a to dayirimɛw ani denbaya balo olu yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ cogoya min na bi i m'a ye hali Kalu ale ma deli ka jɔ caméra kɔfɛ nka ale de tun bɛ an ka caméra la bi ayiwa ni jaw ni a yɛrɛ la a kana jigin an na an bɛ o hakɛtɛ ɲini k'o kɛ aw fɛ nin ye dunan ye a tɛ min ye ayiwa sɔ dabɔ sira dɔn a bamanankan ye jumɛn ayiwa ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Umaru tun bɛ an fɛ yan nɔ n'o ye Umaru Ture fo ka taa se ayiwa min bɛ tali kɛ maa wɛrɛw minnu ni olu nana ka na caméra ale ni kuma yɛrɛ kɔni dege an fɛ ayiwa kalan kɔni bilala ayiwa an b'a fɛ ka min ye bilasirali ayiwa min ye ka denmisɛnw
ka don u kɔrɔ ka se ka don u jigi kɔrɔ hakɛto b'a la min b'a to o fɛnɛ donna nataw la ayiwa baara ninnu u bɛ se ka faamuya yanni siw ka janfa cogoya min na o hukumu de kama ayiwa an bɛ denmisɛnw fɛn fɛn kɔni bɛ an senkɔrɔ yan nɔ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen kɔni waleɲuman dɔn u bɛ cɛsiri min na denmisɛnninya kɔni ye nin waati ye nka u k'u jija halisa a tɔnɔ a tɛ bɔ bi kalu ale kɔni ale 1000 ni 2000 olu donna ale fɛ montage la kaban an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn wasalamu